Bismillahirrahmanirrahim. Ne ye Moussa Koulibaly Kɔlɛba. Bon, ne balontanna kɔrɔ. Bon, actuellement, je travaille aussi comme agent des joueurs. Donc ni n ka club kɔrɔ mɔgɔ Mouloudia Club d'Alger, n'olu ye contrat ni fɛnw signé, donc je travaille avec eux, je les représente en Afrique noire. Bon, hokumu nana n'a ye, bon, a bɛɛ tɛ, a bɛɛ bɛ sɔrɔ i ka réputation de fɛ avec le club. Bon, n kun bɛ tuma min na, bon, j'ai donné à fond. Donc club yɛrɛ ninnu sigi k'u miiri, donc surtout les Maliens, ils ont une très bonne réputation avec les Maliens. Donc u ye invité u ka derby la, o kɔnɔna na, bon, ko caman bɔra a kɔnɔ, an taara contrat de partenariat signé an ni ɲɔgɔn cɛ avec mon centre et puis je les représente aussi et en Afrique noire comme recruteur. Donc nous mago bɛ joueur min na Afrique noire la, ils vont m'envoyer là-bas pour chercher des joueurs. Déjà, n selen a kɛra bonya kɔni, vraiment a kɛra bonya ye, n b'u fo o la. Mais fɛn kɔnɔna na, an ye contrat min fɛn min signé, bon, je suis toujours dans le club. Donc an ye contrat signé, donc c'est un contrat de longue durée, an kɔni b'a kɔnɔna na. Bon, surtout avec les supporters aussi. Donc bonya ni karama bɛ n'u fan fɛ, an kɔni bɛ ɲɔgɔn wele la. Bon, n kɔni bɛ équipe kɔnɔna na. Assalamu alaikum. Ne Makan Konate. Donc mɔgɔ caman bɛ wele Kamalen. Ah, ok, bon, n sigilen bɛ Indonésie. Donc n bɛ ka ballon ta Indonésie, bon, et puis international malien aussi quoi. Bon, Indonésie, n b'a fɔ alhamdulillah. Ne sigilen bɛ Indonésie sisan, ça vaut 11 ans maintenant. Donc je suis dans le championnat indonésien. Bon, tiɲɛ yɛrɛ la, n bɛ se k'a fɔ, bon, Indonésie sigi, bon, n bɛ alhamdulillah fɔ. Donc depuis bon, 11 ans, n bɛ ka jouer, bon, n bɛ championnat cogoya dɔn. Bon, yen diyara n na fɛnɛ quoi. Donc tiɲɛ yɛrɛ la kɔni, n bɛ n bɛ se k'a fɔ donc mon deuxième pays, bon, n bɛ se k'a fɔ ko Indonésie après le Mali. Ah, kɔni, ouais. CAN filɛ nin ye, ɲinan CAN a ka gɛlɛn dɛ. Bon, surtout ni an ka poule nin a ka gɛlɛn. An ka premier match fɛnɛ gɛlɛyara, surtout premier mi-temps, mais deuxième mi-temps an sera k'an yɛrɛ sɔrɔ. Donc an sera ka deux buts don, on a gagné 2-0. Donc an bɛ se k'a fɔ foli bɛ joueur ye plus encadrement technique. An b'a f'u ɲɛna ko bravo. Bon, n bɛ se k'a fɔ match in premier mi-temps, surtout premier mi-temps, o kɛra an ka faiblesse ye, an ma don match in na joona, mais deuxième mi-temps an sera k'an yɛrɛ ressaisir. Donc o de ye match in analyse yɛrɛ. Premier mi-temps, ça a été très difficile. Bon, deuxième mi-temps, avec quelques changements, bon, équipe sera k'a yɛrɛ sɔrɔ, an gagné o la 2-0. Bon, balontan filɛ nin ye, bon, n'i bɛ k'a lajɛ ani mɔgɔ min bɛ kɔnɔna na, u tɛ kelen ye quoi. Sinon, bon, premier match contre Sud-Afrique, tiɲɛ yɛrɛ kɔnɔna kɔni, bon, premier mi-temps de gɛlɛyara dɔɔni. Bon, mɔgɔw ma se ka don jeu la match kɔnɔna na. Ça fait partie du football. Waati dɔw la, bon, 15 premières minutes comme ça, donc ni équipe ma se ka yɛrɛ sɔrɔ cogo sugu dɔ la dɔrɔn, a bɛ entraîneur ka fɛnw bɛɛ ɲagami quoi. Donc du coup, mi-temps yɛlɛnna, entraîneur kuma olu fɛ, u yɛrɛ y'a ye. Donc deuxième mi-temps yɛlɛnna dɔrɔn, donc joueurs wulila ni poumon kura wɛrɛ ye quoi. Bon, i b'a fɔ ko ninnu de tun tɛ ka jouer premier mi-temps na quoi. Bon, bi kɔni an ka sortie filanan contre Tunisie, n'i y'a ta ka jateminɛ, an ni Tunisie ka match ninnu ka gɛlɛn dɛ, surtout Coupe du monde éliminatoire la, a gɛlɛyara an bolo. Donc an b'a fɔ match de revanche don. An jouera deuxième mi-temps na cogo min na, n'an sera ka jouer ten bi, a ka ca Ala fɛ a bɛ nɔgɔya. An ka chance ka bon, an ka chance ka bon. Donc groupe ɲɛnamaba b'an bolo. Bon, on a des jeunes joueurs aussi. Ne kɔni bolo, an chance ka bon ɲinan CAN na. An chance bɛ se ka bonya parce que CAN tɛmɛlen, an ni Tunisie bɛnna. Bon, généralement yɛrɛ, Mali ni Tunisie kɔni bɛ bɛn kuma caman. CAN tɛmɛlen na, an y'u ci. Bon, olu, bon, u kɔni y'an éliminé Coupe du monde éliminatoire la. Mais bon, comme match bɛɛ n'a réalité don quoi. Kɔni, bon, a match kɔni a bɛ sɔn ka gɛlɛya parce que ni an ka mɔgɔw kɔni n'u cɛsiri kosɛbɛ ba kɔni, a ka ca Ala fɛ kɔni, a tiɲɛ la kɔni, donc an fɛnɛ an bɛ se k'u ci. Ladilikan min bɛ ne bolo k'a fɔ n dɔgɔninw ɲɛna ni tournoi in na, donc il faut qu'il reste serein et puis solidaire aussi. Donc u mɛnna ɲɔgɔn kan, u bɛ ɲɔgɔn dɔn. Le reste là, ni Ala sɔnna ma, a bɛ nɔgɔya. Mɔgɔ minnu bɛ yen, tiɲɛ la kɔni, ils sont talentueux. Bon, u mɛnna ɲɔgɔn fɛ ka jouer, u bɛ ɲɔgɔn dɔn fɛnɛ quoi. Ya, bon, n'u sɔnna balontan ma kɔni, u bɛ se ka fɛn sugu bɛɛ kɛ quoi. Bon, ne kɔni ne dalen b'u la ka ca Ala fɛ kɔni, tiɲɛ yɛrɛ kɔnɔna kɔni, bon, n'u u cɛsiri ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ kosɛbɛ au cours du jeu. Donc ne yɛrɛ tun bɛ groupe in na, ne ye wagati dɔ k'a la. Non, tiɲɛ la, i b'a dɔn ko u bɛnnen don quoi, bɛn bɛ. Bon, tiɲɛ la kɔni, u bɛ ɲɔgɔn fɛ fɛnɛ quoi. A ka ca Ala fɛ kɔni, tiɲɛ la, u bɛ se ka fɛn caman kɛ kɔni. Bon, bi yɛrɛ kɔni dalen b'u la bi. Welewelekan bɛ min ka se supporters ma. Joie mana bonya cogo o cogo, an ka essayer an ka limiter, parce que dégâts ni fɛnw ka taa dégâts ni fɛn kɛ kɔni, foyi t'a la ni nimisa kɔ. An mana gagner cogo o cogo, an kan ka to an ka calme kɔnɔna na, o de kɔni ka ɲi ne kɔni bolo. Bon, supporter kɔni kan ka jateminɛ. Bon, ni mɔgɔ ni contrat cogo o cogo kɔni, comme ça i kan ka to ka limite fɛnɛ b'a la quoi, parce que jama mana kɛ cogo o cogo, i b'a sɔrɔ mɔgɔ sugu bɛɛ b'a la. Donc a bɛ se ka kɛ, donc joie, e bɛ bɔ ni joie dɔ ye, mais mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ bɛ se k'u ɲagami e la ya. Donc ka sin ka taa ko sugu dɔw kɛ kɔni, tiɲɛ kɔni na kɔni, bon, ni Ala ye victoire kɔni nɔgɔya, a ka d'an bɛɛ ye. Donc supporter minnu bɛ bɔ ka manifestation ni fɛn ninnu kɛ, u k'u a kɛ dans l'amiable quoi, avec la sincérité aussi. Donc u kana taa agression ni fɛn ninnu kɛ, ou bien ka taa tiɲɛni min kɛra dongo, u kana taa olu ɲɔgɔnnaw kɛ quoi. Bon, tiɲɛ kɔni na, a man ɲi image ma. O ladilikan de bɛ yen quoi.